Shirifi madani e ala wale nyumando. Shirifi denu na ba madani e ala konyumando ke. Shirifi madani e ala wale nyumando. Ami aufu ka wale nyumando malikono ani maliko kan ka fawyo au bismillah Sherif la TV kan jemu kan gerengere kene ka jemu kami nyeshine do ziara 2017 mo tamaninga ufe segu jamana ka barawle cercle la sanwo san silama obi nyongumbe yi ninga menye dugawdo ye ko ke ko nyeshi karamo Haidara bamadani de ani bashir andrawre de asayeda Sherif Usman madana Haidara silama ya demeto ansaru nyejo yoro mali silama dina nyamo ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyama manza ominu ndambe yi abalema ominu ndambe yi kaseka olu kaburu yazura mimeseka to dali masabiseka anafani ubarakai inafo angundigi Muhammadu nemane kisibe aye aka Madina sigi simve ni akumbora misiri la fajiri dafe akumbi kunda yoro minga oye bakia kaburudo ye bakia kaburudo mi ni maudambe ye akumita ijo madale unaye o silama ya korole mi ni mali silama ya jujo me o ka halibi o kaburu ya zura o sabati ledo amatrafa ledo silama ufe mali jamana kono o de koso sa selinjini bela jelebi kunda yoro minga tamaninga ufe do kaminye kaburu ya zura ye ka o boloda mimise ka to alabise ka nafa ni mabadale nunu ubaraka ye ukadara kele kono minye araba juin kalotile muga ani segi tamaninga ufe silama ya demeto ansaru ne oye Fédération Ansardine International ye oluka labe kono mo bismillah nenga ziara ere ka bara unu do ka bene alamusa juin kalotile muga ani konondo ye tamaningono mo bora malifa bela jelela kanyonzoro ye jamana chama mo fenejera kanyonzoro ye memise ka to abisika ken nafaye umo keneka femino ni olu sorola ye anga jemukanye abena nyeshin odemo Ziara 2017 tamaninga ufe barau olu nu donani bisimilali ye Fédération Ansardine International ma nyema olu kume kene ka dandigelu kera ka bonyamasinge ka nyeshin silama bela jelema anga jeka nyamada sorole umve anga maminu nga wulika jokera sababu ye ko lase amo kerengere nyana buya kulubali Ustaz Mokhtar Bagayogo Fuseni Keita Ibrahima Kulibali Amadou Diallo ani Abdraman Male nunumbela jele kumbe kene ka Sherif la TV jabarani tokola ani ukapumagala mani tigini oye Usmana Nzoguri amu foli folo an karamora aseyi Sherif Usman madana Haidara ka fo ka barkalay ka foli lase an dina nyamogo mamunu kene soro ka foli lase jamana famoma amu foli lase naba bela jenima ka ngina ala fe be nyuma na herela ala ka be nyuma sigi herela anu sodi anno kene kan wulada na bi ziara a bismillah an karamo fe asayid Sherif Usman madani Haidara tamaniya amu bela jenim bismillah aw bora kaso aw nana kaso ka foli lase bela jenima dien be togora kan karamo refo ka kadema fo ka tamanika bela jenim fo ziara mbena ke ala ka ke korota ani wasaye san nyongo chambe ala bolo ala ka irana ni shi ani kenaye karamo aba fe dien ka ke chomi ala ka keti ala ka sawo dama karamo na ka dema ala ku kisi ala ku ta o kerama nyemo nyumaye ala ka ku ma ko mo nyumaye ala ka here kan bela jeni an che kanu ala ka jidi do muna ke an ka mine dien be ma ala ko kan ka fitne ban dien be kono ka ben sabati dien kono ala ko kan ala ka here kan islam bela jeni aga to binika salli ala rasulul karim wala ambe ala fo ka ala barkada ka ala wala nyumando kana ba bela jeli fo ka be barkada ka be wala nyumando ta ankara mogo ka fo ka wala nyumando ka fo aka chesri la ka fo aka segena ay segen min ke jebe kerengere nyana ansaru karamogo kerengere nyana malien be ay segen min ke anye ambadi ala fe ala ka do ay wulika jo ke sampina ni ale ko ankara mogo amal lafiya jiem se ka lafiya chogodi jiem se ka basigi chogodi hadama diam se ka balo herala chogodi sampina ni ko karamogo bo o bara de la ka konsungolo ka jo 600 karamogo ay dugu kɛmɛ fila ani kɔ de kɛ anw sera ka dugu ninnu sɛbɛn ka daminɛ Burkina Côte d'Ivoire ani Mali yɛrɛ kɔnɔ dugu kɛmɛ fila ani kɔ burusi kɔnɔ duguw ni togodaw ni dugubaw la ala ka jɔnw nɔfɛ o bɛ se ka silamɛya faamu a ɲɛ kan cogo di ka se ka balo hɛrɛ la o la ni mɔgɔw ye karamɔgɔ sɛgɛrɛ a ka kan
karamɔgɔ sera bɛɛ ma karamɔgɔ sera yɔrɔ mun na a bɛɛ tɛ se ka se yan nka an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a mɛn an bolo yarabi a ka denbaya ala k'u k'a sago ye a ye jamana in basigi mali bɛ hɛrɛ min kɔnɔ bi ale ka hɛrɛ de don mali bɛ kolosuma min kɔnɔ bi ale ka sɛgɛn de don an b'a ɲini ala fɛ ala k'a mɛn an bolo ziyara ala k'a kuncɛ hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman se yan hɛrɛ la ala ka segin ni bɛɛ ɲuman hɛrɛ la ni kɛra hɔrɔma ye salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh a bɛɛ bisimila a bɔra kaso an nana kaso ne bɛ mɛri yɛrɛ tuma min sanga ni waati bɛɛ ne b'a fɔ ko mawuludi kana kɛ yan u ko a kuma ka bɔ a bɛ de bi an ka ziyara ma kɛ mawuludi ye tali de an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don karamɔgɔ la ala ka mɛn ɲɛfɛ a hamina ko ala k'a nɔgɔya ala ka hɛrɛ kɛ jamana in bɛɛ ye ala k'o kɛ ala kira kosɔn ani bi dɔw ma kosɔn sali ala mamadu an badenw an b'aw fo ni alisilamaya ka foli ye ka sɔli caya ala kira ka sallallahu alaihi wasallam an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo maa o maa bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la ka an sɔrɔ nin kɛnɛ barikama in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw ni hami min nana yarabi ala kana o na segin an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka di ansɔrɔdini isilamiya ma ansɔrɔdini ye an karamɔgɔ kanu da kɛnɛ kan wa ala ɲɛ b'a la fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'a kanu fɛn saba bɛ ye i nɔfɛ an y'o fɛn saba ye ansɔrɔdini nɔfɛ an karamɔgɔ kosɔn a fɔlɔfɔlɔ mɔgɔ i ye fɛn o fɛn kanu a ka di ye i k'a ɲɛnama ye walima a ɲuman o de kosɔn ansɔrɔdini ma fɛn ɲuman si ye dugukolo kan kabini duw la fo ka taa se mobiliw la hali ala ma taa avion o y'a kanu an karamɔgɔ ka ye nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o ye kanu kɔda ye a filanan n'i ye fɛn min kanu i b'i jija i ka gɛrɛ a la ni an karamɔgɔ kungo nana ansɔrɔdini bi bɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ka an karamɔgɔ sɔrɔ hali n'a donna koro wo kɔnɔ o bɛ don a nɔfɛ o ye kanu filanan ye a sabanan n'i ye fɛn o fɛn kanu i bɛ hinɛ a na o de kosɔn ansɔr karila a ni n'a ka nafolo kɔ k'a di an karamɔgɔ ma fi sabilila wa a k'a dɔn a bɛ waso ni karamɔgɔ ye cogo min na ni karamɔgɔ ɲumanya ye karamɔgɔ yɛrɛ fana bɛ waso ni aw ye o cogo la ni kalanden ɲumanya ye ansɔrɔdini a ye hɔrɔn ye hɔrɔnya ye jirisun kelen bolofara saba b'a la hɔrɔn kumakan ti yɛlɛma hɔrɔn kɛwale ti yɛlɛma wa hɔrɔn yɛrɛ jogo fana ti yɛlɛma kabini don min na ni janfa sigila an karamɔgɔ kan ka fɔ u b'a fɛ k'a ka so ci an karamɔgɔ wele da don min na a kanubagaw ye k'a fɔ bɛɛ ka kulu o la wuruti kabini a don fo ka bila bi la ni dɔ ma fara ka dɔ ma bɔ a la ansɔrɔdini an bɛ aw fo k'aw barika da mɛ nin kɛnɛba in kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini aw fɛ an karamɔgɔ ye an karamɔgɔ hayidara a b'a kelen na cogo di n'a y'a sɔrɔ ale ye sira min ta ka ɲɛsin jamana ma a ti faama bɔ fantan na a ti waritigi woloma ka bɔ fantan na n'a y'a sɔrɔ karamɔgɔ bɛɛ ɲɛsinna ka o cɛ kelen ta ka sin an ka jamana ma jamana bi sen kelen min kan a ti jɔ o kan bilen. alisilamɛw ne ka kuma man ca ne ta ye barikada de k'a ka sɛbɛntigɛ barikada jamana kisili la k'a barikada diɲɛ yɛrɛ kisili la parce que an ye fɛn min y'a la n'an y'o fɔ i n'a fɔ i ye kalo tigɛ dɔwɛrɛ la mɛ ne yɛrɛ ta ne b'o fɔ aw ɲɛna kɛnɛ kan mawuludu tɛmɛnen o y'a sɔrɔ ne degulenba don n bɔra ka bi an bɔra dɔ ɲuman na dimanche n ye juma seli balenkɔrɔ kɔ n nana samedi sɔgɔmada n ko n bɛ bɔ balimakɛ nana ka na n sigilen sɔrɔ ka dɛmɛ di ka bɔ n bɔlen yɔrɔ min na n bira n kɔfɛ mawuludu denw don an karamɔgɔ Kasuma ko a k'an ka taa karamɔgɔ ka carte b'i bolo an ka taa kɛnɛ kan n y'a fɔ karamɔgɔ Kasuma ɲɛna an selen kɛnɛ kan ne ni karamɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ye minɛ ka embarasser yɔrɔ min na karamɔgɔ a kɛra i n'a fɔ jisuma de bɔnna ne kan k'a kɛ i n'a fɔ ɲɛgɛnɛ bɛ ka jigin ka fini na fɔ n maloyara n ye kun suli n'a ye ɲɔgɔn bila ne b'o wulili joli de la ala ka masaya ni ala kira ta kɔfɛ ni sefegeya ta kɔfɛ dɛ n ma seereya kɛnɛ nin kan yan n m'a dɔn a fila tɛ an bɛ don min na bi a fila tɛ yen n'a jara mɔgɔ min ye k'a fɛ n'a ma kɛ ja mɔgɔ min ye k'a fɛ ani ala ka di ani ala kira ka di wa ni diɲɛ ka di wa a ye fɛn o fɛn dilan k'a bila o bilara ala kira ka sira kan a ma bila nata foyi kan wa ne tugura nɔfɛ fɔ alikiyama jɔ don a n'a denw n'a mɔdenw
ne tugura nɔfɛ n'i ye n se ta ka segin kɔ sani ka segin kɔ ala ma ne tigɛ an b'a barikada kɛnɛ nin kan jamana dilan la k'a barikada diɲɛ dilan la k'a barikada a ka kari la k'a barikada a ka funesirenya la an b'a fɔ nin yɔrɔ la ni kuma n'a cayara nafaba ti y'a la ko a barika ka foli lase an ba ma n'o ye basi la ka foli lase an musow ma ka foli lase an denw ma ko a y'u dilan k'o bila sira kan ko denw bɛ hakili to sira fɛ wa n y'a dɔn diɲɛ bɛɛ fɛn t'ale kɔ min tiɲɛlen don hakɛtɔ ta ka sali ala muhamadu. Ola an bɛ min fɔ alisilamɛw ye ni donbaw n'a ɲɔgɔnnaw la ni kɛnɛbaw n'a ɲɔgɔnnaw la an bɛ karamɔgɔ labɔ kɛnɛ ma a ka ɲɔgɔn ye a ka ɲɔgɔn fo a ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye jama o jama nana yan bɛɛ nana dugawu ɲini de la nakun ye dugawu de an bɛ samiya daminɛ de la ka na a bɛɛ jira karamɔgɔ la a n'a faso a n'a mɔkɛw a n'a faw la o ka dugawu kɛ samiya ka se ka diya an bɛ min fɔ alisilamɛw ye ka fara kan karamɔgɔ a denw y'an wasa a denw y'an wasa karamɔgɔ denw y'an wasa o bɔra tournée la sisan o y'an wasa wajulu tɛ karamɔgɔ bolo bilen an ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn fo ka ɲɔgɔn kanu o de ye karamɔgɔ ta ye sisan an b'a fɔ min ma visite de courtoisie karamɔgɔ t'a tɔɔrɔ o de ye donc an bɛ min ɲini alisilamɛw fɛ an bɛ karamɔgɔ wele wajulu la an bɛ karamɔgɔ wele a kana wajulu kɛ an ka dugu la ayiwa an bɛna karamɔgɔ wele sisan a kana an ka ɲɛ da ɲɔgɔn kan a kana dugawu kɛ anw ye donc an b'o de ɲini alisilamɛw fɛ an ka janto o la ka karamɔgɔ ka bonya sigi a ma wajulu tora denw bolo o bɛ se k'an wasa o ye karamɔgɔ wasa o ye silamɛ wasa o ye ansar bɛɛ lajɛlen wasa an b'a fo ka waliɲuman dɔn ka denw fo k'o waliɲuman dɔn ka musow fo k'o waliɲuman dɔn Badara bɔra anw fɛ sisan Burkina Faso a nana ka na wajulu kɛ an bɛɛ tun jɔyɔrɔ la an ta milan ko ni Badara nana a bɛna fɔ ko seli ye silamɛya ye an tun jɔyɔrɔ la ko ni Badara nana a bɛna fɔ ko seli ye silamɛya ye mais an jigima fara a fa y'a bila yɔrɔ min na Badara y'a ta o yɔrɔ kelen de la a ko silamɛya ye jogo de silamɛya ye yɛrɛ dɔn de wallahi an wasara ne sirifikɛ n'a denw ye donc an bɛ min ɲini silamɛw fɛ denw b'an wasa o ye karamɔgɔ jɔyɔrɔ fa o ni ce o ni baraji n'an bɛ wajilu fɛ dɔrɔn an y'an kan bɔ denw ma n'an bɛ fɛ ka karamɔgɔ ye dɔrɔn a kana dugawu k'an ye dɔrɔn an ka karamɔgɔ wele a kana dugawu kɛ anw ye an ka ɲɔgɔn ye ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ala ka san wɛrɛ d'an ma ka san hɛrɛ caya ka sini kɛnɛya di kamanikaw fo k'o waleɲuman dɔn o sɛgɛnbari ala k'u sara hali bi o kura ni anw ye hali bi ala ka hɛrɛ caman ka n'a ye sini dugawu ala ka jaabi an bɛɛ lajɛlen ma a kɛto bɛ nin kan sɔli ala muhamadu maa bɛ maa ɲɛ maa ka pesa maa ye maaw dara dali masa fɛ u ma kɛɲɛ o de kosɔn kama bɛ diɲɛ fɛ bɛɛ lajɛlen la maa minnu ni olu bɛ wuli ka jɔ kɛ ka tamani sɛgɛrɛ san o san ka ziyara ka ɲɛnamaya u bɛ fɛn minnu ɲini dali masa fɛ ni a bɛ o kɛ u ye maba dalen ninnu ngamɔ olu dɔw sera ka seereyaw di an ka kuma galamaniw na an ka cidenw sababu la an ye minnu sɔrɔ o seereya damadɔw an ka jɛ ka ɲamada o fɛ tamani kɔnɔ n ye nafaba sɔrɔ a la ne bɛna wagati min ani sisan tɛ kelen ye yɛlɛma caman donna an ka ko la ne mana ni ŋaniya si ye nin kɛnɛ in kan ni Alahu Taala m'a jaabi o ŋaniya si tɛ yen n ye ŋaniya fɛn fɛn siri ka na Alahu Taala ye n wili a bɛɛ la n bɛ barika da Ala ye vraiment nin zara in ɲana an bɛ Ala deli de ayi bi Ala ka fɛn wɛrɛ b'a la mun ka fisa ni nin bɛɛ ye an ka karamɔgɔ Ala k'a mɛn an ye ya Rabbi Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye a ka denbaya ta fanga Ala k'a d'a ma a bɛ siran min ɲɛ Ala k'an n'a kisi Ala k'an n'a tanga nin zara ɲɛ koba da anw ma kabini an ma zara daminɛ fo ka n'a bila bi la a Hayidara n'a denw u ye baara kɛ Ala k'u sara u ye diinɛ ɲɛ yira an na ka na bila nin zara in na a ye mun nafa mun don an na an tɛ se k'a fɔ k'a ban an bɛ Ala deli la Ala k'a sara Ala k'an kɛ kɔɲɛmɔgɔ ɲuman ye a ye furucɛ batuw d'an ma a ye dusukolow faga k'an denninw kolo an ma hami foyi la ni Ala ma nɔgɔya anw ye kabini ne yɛrɛ zara daminɛ ka na se bi ma hami gɛlɛn caman bɛ na Ala y'a bɔ an na ni ye san siɲɛ sabanan in ka na yan bon san saba nin kɔnɔna la tiɲɛna gɛlɛya fɛn fɛn kun bɛ ne yɛrɛ kɔni kan alhamdulilayi n bɛ Ala barika la
parce que ni yɛrɛ bɔra san fɔlɔfɔlɔ na ne yɛrɛ muso kun lɔra a kun tɛ den sɔrɔ cana ne nana dɔrɔn an bɛ tɛmɛ kalo 3 kan yɛrɛ cana hɛrɛ sɔrɔ ka to yɔrɔ kana se bira sa cana ne kɔni b'a fɔ alhamdulilayi arabil alamina. Nin ye ne san 2 y'a la mɛ ne y'a kibaruya de mɛn mɔgɔ mɔgɔ nana ni haju fɛn fɛn bɛɛ ko k'i haju ɲana o de kama jama girinna jama tɛ girin ko lankolon na n'i y'a ye bɛɛ ye yan sɔrɔ sababu bɔra a nafa de la n'a sɔrɔ nafa kun t'a la mɔgɔ minnu bɛ yan olu bɛɛ kun tina donc an ka foli b'an ka karamɔgɔ n'a denw ye. Ne ye zara daminɛ ɲinɛ y'a san 9 de ne yɛrɛ zara daminɛ ni muso ko hami de n kun ye furu ɲinɛ a gɛlɛyara n bolo n nana zara la n'a hami alhamdulillah ne bɔra yen ala ma sago tile 3 ɲɔgɔn kan n nana n'o hami min ye ala y'o dilan o ɲɔgɔn caman min bɛ se ka fɔ kɛnɛ kan ani min dogolen don n'o tɛ se ka fɔ n ye nafaba sɔrɔ a la n yɛrɛ y'a nafa ye min kɛ san 9 kɔnɔ ma san 1 bila san o san bɛ na wa n b'a fɔ mɔgɔw ye fana a ka mɔgɔ mɔgɔ ni hami gɛlɛn b'i la i kana zara in na o y'a dilan yɔrɔ dɔ ye ne yɛrɛ bina an ka mɔgɔw bina a camanba. Bon ni ye zara in yɛrɛ jateminɛ ne siɲɛ fɔlɔ de ne ye fɛn min ye bi vraiment ne nisɔndiya kojugu ne ni Haidara yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye bi n y'a ye ɲɛ la c'est l'essentiel pour moi parce que a bɛ san dama dama bɔ bi Haidara ko a ka di ne ye mais an ma deli ka ɲɔgɔn ye fo kana se ne yɛrɛ ye n denkɛ fɔlɔ tɔgɔ da Haidara Usman Sherif la bon o yɛrɛ de kanu kama ne yɛrɛ nana bi mais bi na tiɲɛ yɛrɛ la ne nisɔndiyalen don kojugu fo ka s'a dan na sewa mais émotion min bɛ na sisan ala de b'a dɔn bon ne tɛ se ka foyi fɔ ka tɛmɛ nin kan walahi. Bon ne ye nafa caman sɔrɔ a la bon a y'a sɔrɔ ne bɛ se la bon n ye nana laɲini sɔrɔ kalo 2 kɔnɔ n ye moto 2 sɔrɔ o y'a fɔlɔ ye bon muso ka bange a bɛɛ kun ye denmusow ye bon n nana denkɛ 1 sɔrɔ o bɔra ka kɔsa sakala den a y'a kɔnɔ ta 4 kɛ a kɔnɔ ta 4 yɛrɛ o kɛra n y'o hami don a don min na o kɛra o laban kɛra denkɛ ye yarɔ ne nafa sɔrɔ a la ne ye hami don a kɔnɔ yan n y'a bɛɛ nafa sɔrɔ ka ban n ye hami don a kɔnɔ tulo b'a la ne kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye n'i nana hami don hami fɛn fɛn hami kɔni fɛn fɛn n'i y'a don ala b'a nɔgɔya i ma. Ziara 2017 tamani kɔnɔ barawuli cercle la Segu jamana ka jago dɔdɔninw fɛnɛ bi kɛ senfɛ minnu ni olu tan bɛ ye olu bi to ka taa ni feerefɛnw ye ka munumunu zaliw kɛ min ye ziyara a ma minnu ni olu bɛ a kɛnɛ kan u bi jɛ ka sanni feerew boloda ɲɔgɔn ma o bi kɛ sababu ye fana ka dɔ sɔrɔ fɛnɛ k'o bila dufa rɔ sugudɔnya fɛnɛ fɛ min ye sugu kɔnɔnaw ye yɔrɔw bɛɛ lajɛlen denbayalen don min ye sanniw ye olu bi boloda fan caman fɛ mana min ye nafaw ye olu sɔrɔ siraw ka ca kosɛbɛ an ka ɲininikɛlaw Buya Jagele Kulubali Ustaz Mokhtar Bagayogo Usmanu Zogore Ibrahima Kulubali Fuseni Keita Abdramana Male u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka fɛn minnu fɛnɛ kɛ k'an lasɔrɔ sugu nasira fɛ sanni feere nasiraw kan an ka ɲɛmadaw fɛnɛ fɛ. Ziyara in kɔnɔ vraiment n bɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ tamani kɔnɔ yan k'a fara mawuludu kɛra an bɛ a bɛɛ bon an bɛ marché min yɛrɛ k'a la san yɛrɛ kɔnɔ vraiment a b'an dɛmɛ yɛrɛ kosɛbɛ vraiment an bɛ karamɔgɔ fo an b'a barika da ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma labanko ɲuman ya Rabbi ala k'a d'a ma vraiment ne bɛ burumusi ni disaw de feere sutura fɛn ninnu ne b'olu dɔrɔn de feere inshallah n baraji. Ziyara kɔnɔna na ne bɛ ka kitabuw de feere ani kuranɛw arabukanw b'a la bamanankanw b'a la faransɛw b'a la ngow fana b'a la an karamɔgɔ alhamdulilayi an ye yɛlɛma caman sɔrɔ a la ka sababu kɛ jama fanga ka bon min mago bɛ min na a ka ca i bɛna ye dɔw mago bɛ faransɛ la dɔw mago bɛ arabu la dɔw mago bɛ bamanankan na tiɲɛ yɛrɛ la a ye yɛlɛmaba don an ka fɛɛrɛ la su ni tile bɛɛ hali n'an sɛgɛnna n'an y'an da k'an bɛ sunɔgɔ dɔw bɛ na an na kunu k'u mago bɛ kitabu la tiɲɛ yɛrɛ la yɛlɛmaba de donna a la bon ziyara ko in mɔgɔw ka kan k'a faamu parce que nafa caman de bɛ sɔrɔ a la i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka sigiyɔrɔ la u mago bɛ se fɛn dɔw ma u tɛ se k'o sɔrɔ fiyewu mais n'u sera yan u bɛna ye i bɛna fɛn fana ye yan i yɛrɛ hakili tɛ min ma fiyewu i bɛna i ka sara sɔrɔ i magoba bɛ o la yɛrɛ i bɛna o fana sɔrɔ yan donc nafa caman de b'a la fura feerelaw bɛ yan anw kitabu feerelaw bɛ yan fini feerelaw bɛ yan fɛn caman feerebagaw bɛ yan e mago bɛ se fɛn dɔ ma ka taa sɔrɔ i t'a sɔrɔ i ka sigiyɔrɔ la nka alhamdulilayi n'i sera yan i bɛna o sɔrɔ yan ka sababu kɛ
et puis encore ka fara anna kumpa fana ka no ziyara yɛrɛ nafa min b'o la o kɔni ka ca n'o ye dugawu jaabi ye o kɔni o fanga ka bon kosɛbɛ ne yɛrɛ caman ye o la siga t'a la. Ne bɛ disa feere ani fini minnu bɛ bɔ ziyara la ne b'olu de feere an ye yɛlɛmɛba de sɔrɔ a la parce que an karamɔgɔ nana ni min ye wulibali don a ko kira cira ko dafɛ bɛ ka hinɛ kama an bɛ nafa min sɔrɔ ziyara tile 2 kɔnɔ saa kɔnɔ an t'a sɔrɔ an ka feerew la wari bi sɔrɔ an ye ala dɔn an b'an karamɔgɔ fo k'a barikada. Bon an b'ala ka tamaro feere an bɛ dɛbɛ fana feere. Bon foli min bɛ ne bolo kɔni anw bɛɛ kɔni ye feerekɛla ye. Caman bɛna feere la caman bɛna dugawu ɲini na. Bon a ka ca quoi bɛɛ bɛna ni haminako ye an yɛrɛ kɔni nakun ye feere an tɛ bin maa kan an tɛ foyi mais an b'i ka tulo dafa k'a d'i ma an bɛ foli lase karamɔgɔ ma tiɲɛna nin kɔni nin ye belebele nin ye belebele yɛrɛ de dɔ bɛ fara sɔrɔ kan kosɛbɛ sɔrɔ bɛ kɛ yɛrɛ de awɔ sɔrɔ bɛ kɛ. Ayiwa mobiliw minnu fana ni olu bɛ bɔ Mali kɔ kan ka don Mali kɔnɔ ka bɛn ni ziyara fana ye mobili ninnu natɔ ka daminɛ a kumaba ni a manga na njini na ni ye jateminɛw kɛ don yɔrɔw la nafolo o bɛ sara yen ka don o bɛ taa jamana jɔli kadara kɔnɔ bawo wagande o ɲɛsin bɛ o mɔ o tɛmɛnen kɔfɛ sirakun fana na furanjɛw rɔ piyajiw fana bɛ yen fila bɛ sara o yɔrɔw la ka tɛmɛ a ya min ye mobili bolilaw yɛrɛ fana ye olu fana bɛ dɔ sɔrɔ ka sababu kɛ u bɛ na ni maa minnu ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye nafaw ye minnu fana bɛ sɔrɔ ziyara in senfɛ an ka ɲininikɛlaw ye wuli ka jɔ kɛ ka se mobili bolilaw fana mɔ chauffeurs minnu bɛ ziyara kɛnɛ ka tɛmɛnenkaw fɛ yen an ye fɛn minnu sɔrɔ o fana filɛ. An kɔni nisɔndiyala an ka bɔ Buri ka bɔ Wagadugu ka na Bobo an nana mɔgɔ ta Bobo ka na fo Jara Mali Tamani an kɔni donna 4h du matin san o san an kɔni bɛ nana a ka ca ni san 4 ye n bɛ nana yan ni nana mɔgɔ da mɔgɔ minnu nana yan ni san wɛrɛ o bɛ tɛmɛ mɔgɔ kan san wɛrɛ o bɛ tɛmɛ mɔgɔ kan an kɔni se ka bɛɛ wolo kan mais ne présentement ni min jɔlen bɛ ni na o san ni sɛwari ka taa so dɔ bɛ fara n ta kan n ta baraji kɔni dɔ bɛ fara a kan san o san ni nana dɔ kɔni bɛ fara a kan mais o tɔ kɔni t'a la mais n ta kɔni présentement n kɔni b'a la fo n bɛ Aidara fo n bɛ Ala fo parce que dɔ bɛ fara n ta kan. Bon ziyara a bɛ nafa las'an ma an kɔni an bɛ Ala fo k'a barikada ka sirifukɛ yɛrɛ fo k'a ka denbaya bɛɛ fo ziyara in a nafa ka bon fo ka s'a dan na an kɔni an bɛ dɔɔnin de fɔ a la n'o tɛ ziyara in mana daminɛ ka ban transporteurs ani chauffeurs an bɛɛ b'a fɔ alhamdulilayi maliden bɛɛ b'a fɔ alhamdulilayi ko in na an bɛ dugawu de kɛ ko in Ala k'a kɛ wasa ye hali bi Ala ka hɛrɛ bonya ni nin ye an ka laɲini ye min ye sirifukɛ Ala k'a mɛn an kɔrɔ Ala k'a ka denbaya Ala k'o wasa Ala k'o kɔrɔta Ala ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a dan n'o ma. Alhamdulillah ziyara ka dan yɛrɛ kalandenw ye ka kɔrɔ mais Ala k'an kɛ chauffeurs ye an bɛ mobili borora waati bɛ n'an yɛrɛ bɛ bɔ kɛ an bɛ to ka taa ansar la an bɛ to ka taa ziyaraw lamɛn ka na mais an yɛrɛ nana tamani alhamdulillah an bɛ Ala fo a diyara an ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Ala ka bɛɛ segin a ɲuman na Ala ka bɛɛ se a seyɔrɔ la an bɛ ziyarakɛlaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo ani Sɛrifu Madani Ayidara ani chauffeurs bɛɛ lajɛlen chauffeur fɛn fɛn déplace la ka na ni mobili yan Ala ka segin n'o bɛɛ ɲuman ye Ala ka bɛɛ lajɛlen lakisi Ala ka bɛɛ se a seyɔrɔ la n'a ɲuman ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Aidara ka ziyara ni je pense a ti da chauffeur dɔrɔn ma bon bɛɛ lajɛlen de sen b'a la i ye transporteur ye o i kɛra Mali mɔgɔ sugu fɛn o fɛn o silamɛ kundaw hali minnu bɛ yen n'i tɛ silamɛ ye o ka bɔ Mali kɔnɔ ka taga fo jamana wɛrɛw la farafinna jamanaw la minnu nɔrɔlen b'an na ani minnu ye farajɛ jamanaw ye je pense a nafa ka bon an bɛɛ lajɛlen ma bon transporteur yɛrɛ a nafa ka bon an ma kosɛbɛ parce que waati dɔw ka gɛlɛn an ma mais a wagati n'a ziyara ko daminɛna fo an bɛ pressé a seli la parce que n'a sera an bɛ navette minnu kɛ taganikasegin minnu kɛ ayiwa o nafa ka bon anw ma kosɛbɛ bon mɔgɔ caman bɛ dɔ sɔrɔ ka bila kun o tile filanan na yanni waati dɔw cɛ quoi donc o fana y'a nafa dɔ ye bon a nafa dɔ fana ye n'an nana hali feerekɛlaw olu bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ i mana ni feerefɛn sugu o sugu ye a bɛɛ dɔ bɛ san donc bɛɛ b'i ka hinɛna sɔrɔ ziyarako in na bon ziyarako in ne kɔni bolo a tɛ se ka fɔ ka se a dan na a tɛ se ka fɔ ka se a dan na ne kɔni bɛ dugawu de kɛ toujours Ala ka kɛ ɲɛtaga ye Ala ka kɛ ɲɛtaga ye Ala ka ɲaga d'an ma Ala ka barika don a ko la a bɛ kɛ silamɛya de hukumu kɔnɔna la o silamɛya hukumu min n'a bɛ k'o kɔnɔna la halisa Ala ka barika don o la Ala k'o limaniya d'an ma Ala k'an dɛmɛ o la yarabi minnu fana bɛ o sira ɲuman yira an na halisa Ala ka an ɲɛmɛ olu la Ala ka olu mɛn an kɔrɔ ciba kanu kosɔn sallallahu alaihi wa sallam. Wasalim Mali Silamadina ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛmaa silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara Bangedugu la Tamani
Ziara 2017 kɛnɛ kan a ye bonyamasegin ni foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen ma. Sanda kuma kelen de do ŋaniya o bɛ se ka ɲɛ cogo min na ka ŋaniyaw kɛ kelen ye ka dali masa sɛgɛrɛ ni o ye min bɛ se ka to hinɛ bɛ se ka jidi dugukolo kan ka ɲɛsin diɲɛma ma. A ye o gwɛlɛya silama bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn de nana tamani kɔnɔ ziyara la walasa sirifu minnu dan bɛ ye Ala bɛ se k'u nafa n'a barika ye. A ye dugawu ɲini dali masa fɛ o bɛ se ka nɔgɔya u ye cogo min ni ka laban ka bilasiralikanw ni ladilikan caman fɛnɛ fɔ an ka maa minnu ka wulikajɔ kɛra sababu ye k'o lase an ma. Amadu Jalo, Usmane Nzogore, Buya Jagele Kulibali, Abdurrahmane Male, Ustaz Mokhtar Bagayogo ka taa se Ibrahima Kulibali ani Fuseni Keita ma soma sama filɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أسلموا أمبي أنا بارد دمني على تقبر كماي كسول أنا كرابا إن كان محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أمبوفو كاو بركادا كاو ولين ماندو كاو فو أو برجليني شيني موسو دمسيون أني مو قرباو ko aw bismillah tamaniya aw bismillah akaso an b'a ɲini Ala fɛ ni aw ɲuman ye o Ala in k'aw ɲuman segi a donna hɛrɛ la yan ya rabbi Ala k'aw segi hɛrɛ la mako ninnu ani hami ninnu dilaba kelen de b'a la Ala don min bɛ aw bolo ani min bɛ anw bolo an bɛɛ bi jɛ de k'a yira Ala la mana an b'a ɲini o Ala in fɛ Ala ka hinɛ yɛrɛ bonya kama a n'a ka yafa kama hami min bɛ aw ni anw na min ni Ala ta bi bɛn Ala k'a bɛɛ dilan ye mɔgɔ min nana ni kungo o kungo ye yan bi a dilaba ye Ala de ye Ala k'a dilan minnu bɛ wari ɲini Ala ka wari d'an n'u ma minnu bɛ den ɲini Ala ka den d'an n'u ma minnu bɛ kɛnɛya ɲini Ala ka kɛnɛya d'an n'u ma minnu bɛ fanga ɲini Ala ka fanga d'an n'u ma minnu bɛ fɛn o fɛn ɲini n'o ye furucɛ ɲuman ye Ala k'a di an n'u ma minnu bɛ furumuso ɲuman ɲini Ala k'a di an n'u ma ɲinifɛn ka ca dusukun tɛ kelen ye nka Ala b'a bɛɛ dɔn Ala k'a bɛɛ minɛ. An b'aw fo ka segin k'aw fo an bɛɛ bi yan bi ka fara Hayidara yɛrɛ kan Ala ka jɔnbaw minnu ye ko to Ala ta la ni Ala yɛrɛ y'u tɛgɛ minɛ an bɛ olu de ka kɛnɛ kan o de la n b'a fɔ ye siɲɛ caman a bisimilali la an bɛ wali kɛnɛ de kan an yɛrɛ ka kɛnɛ tɛ nin ye wali kɛnɛw de minnu y'a labɛn k'a ban ka bila anw nana sigi a kɛnɛw kan an b'olu de ka kɛnɛ kan minnu jɛnna u denw kɔ ka jɛn u ka sɔrɔ bɛɛ kɔ Ala tɔgɔ la an sigilen bɛ olu de ka kɛnɛ kan o tuma na dɛbɛ o dɛbɛ diɲɛna ni sigi kɛra kan dɔ de y'a fɛsɛ mana an ma ɲinɛ olu kɔ u kun bɛ min ɲini Ala y'o k'u ye mana an yɛrɛ bɛ min ɲini an b'o ɲini Ala fɛ u kama Ala k'o kɛ an yɛrɛ ye an y'a fɔ siɲɛ caman yazurali n'o ye kaburu yazura ye yazurali n'o ye dugawu ɲinini ye an ka mɔgɔbaw fɛ ani ka dugawu kɛ u ye an y'o ye Alakira de la sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kira ka bana laban y'a minɛ kaburu do de la a taara Bakiya kaburu do la ka t'i ɲɛ da su kan a bɛ dugawu k'u ye a n'a ka jɔn bi ɲɔgɔn fɛ waati dɔ sera a k'u ka taa so a ko a kunkolo in bɛ ka k'a dimi
kunkolo dimi de taara a ma kɛnɛya bilen o kɛra kaburu dɔw de la kumana bida ko tɛ ko sinsilen tɛ mɔgɔw ka bɔ ɲɔgɔn ye o ni pusamandiya fana tɛ kelen mɔgɔw ka bɔ ɲɔgɔn ye ani pusamandiya tɛ kelen ye n'i y'a lajɛ n'a fɔra ko Mali président n'o fɔra dɔrɔn o ye mɔgɔba dɔ ye a fa min y'a wolo o kɔni ma kɛ président ye mais a fa ka bɔ a ye dɛ ni dangaden tɛ nka fisayara a fa ye kumana bonya ni pusaya tɛ kelen ye bonya ni pusaya tɛ kelen ye inna akramakum indallahi atqakum min ka bɔ ala bolo aw la o de ye min bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ min kan ala ka mɔgɔba ye o de alors ninnu y'an kɔn ala ka hinɛ na mais u ye fɛn dɔ de kɛ ka taa an tɛ t'u bato an tɛ taa f'u ka fɛn k'an ye nka an bɛ taa fɛn ɲini ala fɛ u kama an karamɔgɔ y'a fɔ yan sisan mɔgɔ minnu nana an ka dugawu minɛna sisan ala y'a seere ye mɔgɔ dama min nana denw yira ne na ala de b'a hakɛ dɔn karamɔgɔ ne ma den sɔrɔ san 20 ne ma den sɔrɔ san 15 ne ma den sɔrɔ ni hakɛ ye u nana n'u denw ye aran de la kumana ala de y'a di Hayidara tɛ o ala de y'a di a n'u ŋaniya o kumana an b'a dɔn dugawu ninnu bɛ jaabi ala de fɛ mais a bɛ jaabi sababu de kama ni minɔgɔ y'i minɛ n'i ko i den ma ji soli ka di yan n'a ye ji soli n'i ye ji min minɔgɔ bɛ bɔ i la o den ma bɔ i la nka sababu kɛra ye sabu ale de nana n'a ye o kumana sababu de man dɔgɔ ala ka ɲumankan ye an bɛ aw fo kabini a bɛ bɔ a ka yɔrɔw la ala b'a kalama kabini a b'a ŋaniya siri n y'a fɔ ye siɲɛ caman mɔgɔ kana mɔnɛ ko ne ma se ka gɛrɛ Hayidara la mɔgɔ kana mɔnɛ ne bolo ma se ka don Hayidara bolo non c'est-à-dire ni e gɛrɛla Hayidara la u b'i lafiya de mais o n'i nakun tɛ sira kelen si kan a tɛ sira kelen si kan parce que fɛn in ti ɲini Hayidara fɛ a bɛ ɲini ala de fɛ nka Hayidara kanu b'e la nka i ma se ka gɛrɛ a la ala b'o dɔn ka tɛmɛ e kan i ka kan ni min ye ala b'o dafalen d'i ma n bɛ fɛ a k'a faamu dɔrɔn k'o ye ŋaniya de innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa ala mago bɛ ŋaniya de la mɔgɔ dɔ bɛ fɔ jama bɛɛ kɔfɛ hali a ɲɛ tɛ ne sigilen la sisan ale bɛ jama bɛɛ kɔfɛ mais i bɛ taa sɔrɔ ale bɛ min sɔrɔ Hayidara la dɔ gunnen don ala ya o t'o sɔrɔ abada a ŋaniya kama mana ŋaniya ko de don mɔnɛ ko tɛ ko e ma gɛrɛ Hayidara la mɔnɛ ko tɛ ko i tɛgɛ ma don Hayidara bolo Hayidara t'a kɛ ala de b'a kɛ nka i ka ŋaniya ɲuman in ala ɲɛ b'o la kaban ala b'i sara o de an balimaw fɛn minnu sera ka sɔrɔ tamani kɔnɔ ka bɛn ni ziyara 2017 ye min ni a bisimilaliw kɛra ka bɛn ni araba juin kalo tile 28 ye ni ka baaraw n'u don ka bɛn ni alamisa juin kalo tile 29 ye Segu jamana ka baaraw cercle la tamani silamɛya dɛmɛtɔ Ansar fɛ ni o ye fédération Ansardine internationale ye a ɲɛjɔ yɔrɔ a Sayida Sherif Usman Madana Hayidara bange yɔrɔ la a bange dugu la tamani kɔnɔ sirifulakaw fɛ ni ka ɲɛsin sirifu ma minnu dan bɛ ye walasa dalimasa bɛ se ka nafa ni u barika ye o de sɔrɔlen filɛ nin ye aw fɛ ka to a sigiyɔrɔ la Sherifla TV jabarani ɲɛmaya so bi wale ɲuman dɔnboli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma yarabiyama
aw minnu ni aw yera kɛnɛ in ka bato minnu kɛra ye ala ka bɛɛ lajɛlen kɛ barajiw ye min ye san wɛrɛ ye an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ yarabiyama ala ka o jira an kelen kelen bɛɛ lajɛlen la ala ka nafa ni maaba ninnu n barika ye hakɛto b'o ka sɔli ala rasulu ale fana bɛ dansigi nin jɛmu kan kɛrɛnkɛrɛnnen in na min marala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ɲɛmayaso fɛ k'aw fo ka wale ɲuman dɔn a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'ala sɔnna ma. Shirife madaniye ala wale nyumando Shirife danu na ba madaniye ala ko nyumando ke Shirife madaniye